te an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u walimadɔ an seginna an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Bɔ Jabate i k'a dɔn a fɔra an ka kunnafoni de bayɛlɛma bamanankan na foli ani tanuni kɛnyɛrɛ ye arajoso minnu bɛ furanjɛ la n'u bɛ kɛ sababu ye kunnafoni in ka saalu ka da u ka lamɛnbaaw tulo kan k'a daminɛ Tesali ka taa gosi fo Kidira furanjɛ la foli bɛ kɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma foli kɛrɛnkɛrɛnnen Murujan a n'a lamini Alu Tarawele i k'a dɔn arajoso min bɛ Murujan i k'a dɔn ale kɛn bɛ sababu ye k'a daminɛ Murujan fo Muritani k'a daminɛ Murujan ka taa gosi ɲini fo Laginɛ bɛlɛ la i k'a dɔn olu kɛn bɛ sababu ye k'a bama yɛlɛma bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni faamu min ye cɛkɔrɔbaw ye sa ma sɔrɔ u dalen bɛ gwɛlɛ kan i k'a dɔn ni yɛlɛ bɛ ɲɔgɔn na u ni mugu bɛ ɲɔgɔn na sabula kumabɔ mana fɔ u b'u sen ti dugu ma nin de Murujan ja o kuma Alu an ka foli b'a ye maa min kɛra sababu ye Murujankaw ka arajoso k'a dɛmɛ i k'a dɔn dɛmɛ in dɛmɛna ne yɛrɛ bolo fɛ a ko ale bɛ faso de dɛmɛ n ka n'a to a fɔ a ka foli bɛɛ i k'a dɔn tani bɛɛ ka ɲɛsin ma o bɛ da Alu ka foli kan Bɔ Jabate Ahmed Jakite de bolo bɛ nɛgɛw la n'a ye wuli ka jɔ kɛ ka tamasiyɛn di kunnafoni an b'a dakolo Mali indépendant sɛbɛnnikɛbaa de ye Ablaye Jara ye Ablaye Jara ko a k'i k'a dɔn bingani ani bamandiya wale Bɔ Jabate i k'a dɔn nin ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten an ka sɔrɔdasikulu i k'a dɔn yɔrɔ min bɛ n'u k'a ma ko Tesiti i k'a dɔn ayiwa min ye koro ani degun ye a y'an ka sɔrɔdasiw sɔrɔ mars kalo tile 15 ntɛnɛndon tɛmɛnen i k'a dɔn kuma in kuma wɔyɔ Tesiti yɛrɛ bɛ Gawo mara la sɛbɛnnikɛla ko awa a yɔrɔ siranɲɛ fɛn don sabula i k'a dɔn jamana saba olu bɛɛ lajɛlen ka furanjɛ de don a fiyɛ ka bon i k'a dɔn a girinkajɔ barika ka bon kosɛbɛ nka n'i y'a ta k'a lajɛ bɛnkan de bɛ Mali sɔrɔdasiw ani tubabu sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ in kɔni kɔlɔsili sabula a fanga ka bon kosɛbɛ pankurun ani wulikajɔw ni jateminɛw tubabu de kan k'o baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko nin don kɔni maa b'i yɛrɛ ɲininka mun de bɔnɛ bɛna ayiwa an ka sɔrɔdasiw kan a ko min ye 13h waati tilegan guriguri mars kalo tile 15 i b'a ye k'a fɔ Tesiti min ye siraba kelen min i k'a dɔn awɔ n'o wulikajɔ ni jate bɛɛ lajɛlen bɔlen don a kan bingani in dara k'o yɔrɔ de la Bamandi jɛrɛjɛkuluw fɛ u kun ka ca sabula i k'a dɔn maramafɛn cɛjugu ani bolimafɛn u caman de tun b'u bolo u kun ka ca fo k'a fɔ k'a to ten u ye dabali ni awɔ fɛɛrɛjugu tigɛ sɔrɔdasiw kama sabula u b'a dɔn petu nin sira kelen kɔni u bɛna tɛmɛ nin fɛ sɛbɛnnikɛla ko u bɛ tɛmɛ nin fɛ i k'a dɔn a dun fɔlen don ka kɔrɔ k'a fɔ yɔrɔ in ka kɔlɔsi tubabu sɔrɔdasiw fɛ u n'u ka pankuru sabula yɔrɔ in fiyɛ i k'a dɔn a n'a keleku fanga ka bon kosɛbɛ sɛbɛnnikɛlaw ko awɔ sɔrɔdasi denmisɛnw de fana kun do koyi sabula olu kun bɛ taa relève de la a bɛ n'a fɔ kɔrɔlen minnu bɛ olu taara maakura minnu bɛ na a tila bɛɛ kun ye sɔrɔdasi denmisɛnw ye minnu di yɔrɔ in dɔn minnu ma deli ka se yɔrɔ in na sɛbɛnnikɛlaw ko bingani in taara k'o yɔrɔ de la a yɔrɔ a cɛ juguyara fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛlaw ko tuma min ni an ka mɔɔw ye kɔfɔlɔ tigɛ i k'a dɔn tufinba dɔ bɛ maa ninnu dara jugu ninnu dar'u bɛɛ la o yɔrɔ de la Bɔ Jabate u ma kɔnɔni kɛ i k'a dɔn marifa cɛjugu min bɛ taa ten giriw u y'o fili ka dɔwɛrɛ fili a n'a mugu k'a paratata sɔrɔdasiw bi sɔmi kuma min k'a fɔ bingani bolodatɔ don a Bɔ Jabate o yɔrɔnin bɛɛ u fana y'u cɛsiri minnu sara kɔni u sara cɛya la sabula a fɔra ko sɔrɔdasi cɛ 33 i k'a dɔn o su yɛrɛ maa 14 o joginna nka mugu k'a bɛ kɔtigɛ kuma min Bamandiw fana u ka cɛ 20 i k'a dɔn dajira Bɔ Jabate o yɔrɔnin bɛɛ wele nana bila tubabu sɔrɔdasiw ma aw de ko k'a bɛ yɔrɔ in kɔlɔsi a ka kɔlɔsili dun ma bɔ bingani filɛ ka kɛ sɔrɔdasiw kan nin ye o yɔrɔ bɛɛ olu fana n'u ka pankurun wulila Bɔ Jabate yɔrɔ in k'a dɔdɔlima ni k'a mɔmɔ i k'a dɔn o dugusɛjɛ ka mɔmɔli fana kɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ ayiwa tubabu sɔrɔdasiw ninnu kɔni ka avion a ye kisɛ caman de k'i to sanfɛla in na sabula yɔrɔ in fiyɛ de ka bon kosɛbɛ Mali ni Niger ni Burkina olu jɛlen don furanjɛ kelen na sɛbɛnnikɛla ko ayiwa ko kɔni maa bi ɲininkali de kɛ kosɛbɛ sabula ayiwa i b'a dɔn ayiwa min ye tɛmɛsira dɔ bɛ yen n'o ye babili dɔ ye kabini babili in diɲɛna i k'a dɔn u bɛ taa munumunu sira jan wɛrɛ de fɛ o sira jan in dun a fiɲɛ de ye kɔfoloba dɔ bɛ yen a tufin ka bon kosɛbɛ i k'a dɔn Bamandiw ka bamandiya wale nin dun siɲɛ fɔlɔ ye hali ni hakili b'a la u delila ka maa 50 fa min ye Niger sɔrɔdasiw ye a bɛɛ kɛra nin furajan kelen in na sɛbɛnnikɛla ko i
k'a dɔ sɔrɔsiw min kɔni tubabu sɔrɔdasiw ye u jama to nin ko in na tubabu sɔrɔdasiw kɔni maa bɛ ɲininkali de kɛ olu de y'a jira k'a fɔ yɔrɔ in kɔlɔsili ka t'olu ma sabula pankuru b'u bolo nka i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye fiɲɛba ye o yɛrɛ nin ko in na ɲininkali de bara ka kɛ sisan yalima ayiwa ɲinɛ kɛra de wa yalima a ko dun kɛra ka da dalo jumɛn na o ɲininkali kɔni bɛɛ jamana faamaw kɔni bɛ wuli ka jɔ la ni ka ɲininkali kɛ ɲininkali min bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to ko in fiɲɛ ani keliku bɔra min na o bɛ se ka dɔn cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tun ne bɛ tigɛ don lɔbɔ fasiriba n'o ye Mɛmɛ Sanogo a ko jamana gouvernement a ko jamana kuntigi n'o ye Cɛjan Bandaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tun ko jamanadenw sigin bɛ ka ma kɔnɔ a ye kuma minnu bɔ a da septembre kalo tile 25 karamɔgɔ dɔ b'a tun hali bi ko taama bɔ sisi ma bɔ fasiriba ko min ye Cɛjan Bandaw jamanadenw ka sugandili bɛn n'ale ma karamɔgɔ dɔ b'a tun ni ka taa a wele k'a kɛ Mali masakɛ ye a ko ala latigɛ don ala mana ko latigɛ jɔnni ye i tɛ sa ni maa ye karamɔgɔ dɔ b'a tun Cɛjan welele ka na bila masakɛ bulon kunna Mali kunna k'a daminɛ don fo bi a ye kalikan ni layidu minnu di malidenw ma a don in kama dɔw ma kale ɲɛji kan min ye tigɛrɛ o fɔra kun warawara fasiriba ko a y'i kalen don min na ne ka badiri sigi a disi la karamɔgɔ dɔ b'a tun a ko Mali kɔni a bɛ kɛ malidenw sago ye a ko min ye Mali dɔrɔmɛ kelen a t'a fɔ k'a tɛ taa dɛ nka ta kan b'a la a ko Mali kiritigɛlaw a b'u lafiya u ka baara kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a tun jalaki mana ta ka maa masakɛda k'i ye faso nafolo dun o kuma i n'a fɔnɔ k'a bila a nɔ na a ko kiritigɛlaw kɔni bɛ lafiya baara min ka d'u ye k'o boloda fasiriba ko bin tɛna kɛ maa si kan bilen jamanadenw jamanaden mana kɛ sigiyɔrɔ fɛn fɛn na karamɔgɔ dɔ b'a tun i bi tɔbɔtɔ ni k'i bila i ka minɛn kɔnɔna la a ko Mali tun mago b'o de la fasiriba ko a ko min ye sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛminɛnw sanni ko kuma min bɛ n'ale yɛrɛ nana sɔrɔ kuma bɛ sen na a ko a sɛbɛnfura bɛna ta k'a kuraya karamɔgɔ dɔ b'a tun kiritigɛlaw a bɛ ta ka taa da u ɲɛkɔrɔ u k'a lajɛ k'a fiyɛ k'a lajɛ maa o maa tɔgɔ de b'a kɔnɔ dunko juguya la k'u bɛɛ ka wele k'u ɲininka u dalakan na karamɔgɔ dɔ b'a tun n'a fɔra ka jɔ maa o maa la o kuma ko e n'a fɔnɔ ka bila nɔ na sariya tigilamɔgɔ kan ka min di ka kaso kunda o kuma k'i na to kaso kɔnɔ sigi kɛ fasiriba ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ min ye Bandaw ye a ko n'i y'a lajɛ politiki ko kɛlɛ o cayalen bɛ jamana in kɔnɔna la ale kɔni tɛna fɔ k'a bɛ maaninfin don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun nka n'i ye ko taabolo lajɛ politiki yɛrɛ sigilen bɛ hakilina kunda fo ka taa diɲɛ wuli maaninfin hakiliw tɛ se ka kɛ kelen nka u n'a ta o ta ni ka jisuma kɛ ko la dɔɔni maaw ka se ka jamana kunkilenna ye min ye jamana taabolo ye maaw ka fasoden ɲumanya kanu boloda karamɔgɔ dɔ b'a tun ni ka ko dɔ to ko dɔ kama k'a n'o baara boloda fasiriba ko n'i ye nin kuma belebeleba minnu lajɛ min ye Bandaw Cɛjan karamɔgɔ dɔ b'a tun a bɛ maaninfin jigi fa kosɛbɛ nka min ye hali bi kalo 5 kalo 6 jɔra taama bɔ sisi ma bɔ a ko Cɛjan Bandaw ɲinɛna jamanadenw de ko wa walima a ye layidu minnu di karamɔgɔ dɔ b'a tun min kɔni o don ani bi kelenw de tɛ wa a ko jamana kuntigiya baara kɔni fɛn gɛlɛman belebeleba karamɔgɔ dɔ b'a tun fɛn caman bɛ fɔ président ko la karamɔgɔ dɔ b'a tun n'i sigira a tiɲɛ na nkalon fɛn min tun bɛ fɔ yanni i bolo ka da kan n'i sigira i n'a dɔn k'a fɔ fɛn min don o kuma ko bɛ kɛ Cɛjan Bandaw ta ye wa fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ hali bi min kɔni ye an ka jamana ye karamɔgɔ dɔ b'a tun maa minnu kan ka wele k'u kiri k'u ka kiri bɛna kɛ don jumɛn malidenw ko jɛlenya pankuru sanko kuma min bɛ faso ka miliyari kasabi caman caman de taara maa minnu kɛra sababu ye n'u tɔgɔ b'a ŋunuŋunu na karamɔgɔ dɔ b'a tun k'u bɛ ka janga walakiw kɛ u bɛ ka nisɔndiyaw bolo da sifinnakaw ye yɔrɔ la u bɛ ye forobaw b'u bolo nafolo kɔni a bɛ ka buruja hali bi karamɔgɔ dɔ b'a tun ko hali u tɛ ka siga o maa o kuma ko nin y'o ko banni ye wa a ko malidenw sigilen bɛ an ma ɲinɛ o kuma karamɔgɔ dɔ b'a tun k'u ka wele fasiriba ko a ko min ye Cɛjan Bandaw ye bureau du vérificateur général olu y'u ka sɛgɛsɛgɛli baara minnu boloda san 2019 karamɔgɔ dɔ b'a tun o sɛbɛnfura talen k'a d'a ma maa caman ni tɔgɔ b'o kɔnɔ ko minnu ye faso nafolo buruja olu fana bɛna wele don jumɛn ni ka olu fana ɲininkaw da la ka na a ko a mana tigɛ da o da la Cɛjan Bandaw a k'a dɔn k'a fɔ a ye layidu minnu ta u kan ka timɛ malidenw ye kunnafoni filanin an ye min bɔ lɔbu kɔnɔ Mɛmɛ Sanogo ale ka sɛbɛnni don Wajabate naamu datu fɛn finma bɛɛ lajɛlen tɛ tɔmɔ fiyewu Wajabate n bɛ n kelen ko ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le du Mali o don maliden ɲɛden Wajabate k'a dɔn masakɛsegi san 2022 o don Wajabate i k'a dɔn taasiraw ani kalo yelenw bara ka ɲɛdɔn dolo ɲɛdumanw i k'a dɔn olu bara ka manamana sanna Wajabate a k'i k'a dɔn Mali présidentsigi maa kan ka jateminɛ kɛ ni ka hakili jagabɔ kɛ Wajabate tabale gosilen don fanga talen bɛ k'a dan bɛɛ da kan ni maa min ye jamatigi ye ni maliden bɛ maa min fɛ i k'a dɔn présidenya o bɛ t'i da kuluba o don Wajabate kɔlɔsi
kɔlɔsilikɛlaw ani kodɔnnaw y'a jira k'a fɔ ni hakili b'a la mars kalo dɔ san 2016 jamana dɔ bɛ u k'a ma ko Benin Boy Jabate k'a dɔn ayiwa dɔ y'i kanbɔ président nɔfɛ a tɔgɔ ye ko Patrice Talon ye nafolotigi ye homme d'affaires do jura do i k'a dɔn sɔrɔ bosoba do Beninkaw ka jamana na tuma min n'ale y'i kanbɔ hali a ma gɛlɛya jamanadenw sina ka danaya ta k'a d'a kan a donnama in kama ani maa min gunguwa dalen bɛ fanga na o t'a de ko Lionel Zanzo o kun ye premier ministre ye masakɛ kɔrɔ min ni o kun bolo bi fanga na n'o kun kan k'a bila o ka dɛmɛ de talen bɛ kun ka ɲɛsin o ma min ye Thomas Boni Yayi Thomas Boni Yayi i k'a dɔn ale ye président k'ale kun kelen bɛ ka min dɛmɛ o y'a ka premier ministre ani waritigi in de nana kari ɲɔgɔn na fanga na sɛbɛnnikɛla ko Beninkaw y'a jira k'a fɔ dɔ kɛra politiki ma nege bɔra u ka nkalon cayara u ka namara cayara i k'a dɔn o kuma an k'a lajɛ nin nafolotigi i k'a dɔn an ka fanga ta ka d'o ma sɛbɛnnikɛla ko Beninkaw fɛ yen ko in kɛra san 2016 yalima o tamasiyɛn min n'o yera o suma bɔlen bɛ Mali kɔnɔ yalima o fana na kɛ Mali kɔnɔ ɲinan wa ɲininkali tun bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko siga ko nin tɛ min na maliden fanba tigɛlen bɛ politikiman na Boy Jabate fanga o fanga ni politikimaw y'a ta a ko ma jaana ni min ma laban i ɲininka coup d'état la o laban bɛ taa kɛ ŋanamu ani nkalon ye wa jamana yɛrɛ bilali dingɛ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen politikimaw ka nkalon ni namara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn kɔsɛn in na min kɔni ye wulikajɔ ye a i k'a dɔn waritigiw n'o ye jamana a nafolotigiw ye u k'an bɔlen bɛ fanga nɔfɛ a fɔlɔfɔlɔ o kɛra Aliou Boubacar Diallo ye san 2018 i k'a dɔn a parti politique denmisɛn dɔ a nan'o sigi sen kan i k'a dɔn wulikajɔw nana bolo d'a fɛ masakɛsigi ɲini na Boy Jabate san 2013 a yɛrɛ kɛra jɔyɔrɔ sabanan a y'o de sɔrɔ sabula min ye a cakɛda ye o ko min ma wasuru i k'a dɔn ale y'o sigi sen kan a donnama in kama a don i k'a dɔn o y'a sɔrɔ yanni o fana ka kɛ a ka dɛmɛ taara ka ɲɛsin IBK de ma fangasigi la san 2013 sɛbɛnnikɛla ko a bɛna taa o vote minnu kɛra o kɛra sonyani ni ŋanamumaw ye a politikimaa de kun ka ca nkalon ni namara caman dara ɲɔgɔn na a ko i k'a dɔn fo ka taa kɛ IBK o ka sigi fanga na a ko wasuru tigi min ye présidentsigi boloda filanan ye a yɛrɛ y'i kanbɔ jɔyɔrɔ sabanan a y'o sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko hali n'a sɔrɔla a ma fɔ k'a kan bɔlen bɛ nka mɔgɔ sominen don k'a fɔ a nege b'a la Boy Jabate sɛbɛnnikɛla ko a nege b'a la ani a kɛra o fana tɛ kelen ye a ko nka min kɔni fana ye tiɲɛ ye a ko i k'a dɔn a nafolotigi wɛrɛ fana bɛ o fana k'a bɔlen don o fana manjaba b'o nɔfɛ a dolo n'a ye an ka barika ka bon kosɛbɛ Boy Jabate kulubata nege b'o la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye farafin jamanaw ta k'a lajɛ démocratie a nana ni gɛlɛyaba de ye wa politikimaw de kun kan ka kɛ sababu ye démocratie yelen ka bonya a ka kɛ fanga ye fanga barikalen fanga sinsinlen nka politikimaw laban ye démocratie kɛ ŋanamu karasi ye k'a kɛ jufa kɔnɔ karasi ye k'a kɛ i k'a dɔn balima karasi ye sɛbɛnnikɛla ko de kɔni kɛra sababu ye jamanadenw yɛrɛ ka tigɛ politikimaw la a ko politikimaa politique tonde ni ye min tɔgɔ fɔ ni dɔ ti sɔrɔ k'a f'i ye nin ye nin kɛ koyi nin dɔ in kɔnɔ nin bɛ nin na nin bɛ nin na a ko nka min kɔni ye wulikajɔw ni jateminɛw ye a ko kamalen kelen k'a bɔlen bɛ i k'a dɔn o ye sɔrɔ busoba ye i k'a dɔn ayiwa min ye seedu ye a ko i k'a dɔn ale fana ye sɔrɔ busoba ye min ye sira o tigi don politiki maa tɛ nka politiki maa fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen dulonnen don a la sabula député sigi fara président sigi kan dɔnna boli ka taa i jigi k'a ye a n'o dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamanaden maa kalannenbaw ye minnu faamuyalen don olu yɛrɛ de farala ɲɔgɔn kan sa ka ɲinini kɛ k'a fɔ an ka maa ɲini min bɛ se ka jamana in kɔni dilan bi sɛbɛnnikɛla ko u bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan k'a kɛ seedu ye min ye sira tigi ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nin nafolotigi fila Aliou Boubacar Diallo ani sira tigi sɛbɛnnikɛla ko fanga ni ninnu de ka surun bi kosɛbɛ ka tɛmɛ politikimaw kan sabula mɔgɔw tigɛra politikimaw la fo k'a fɔ k'a to ten dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ politikitɔn minnu bɛ yen minnu kɔni ni sangaba tun b'o la i k'a don kelen kura fo k'a fɔ k'a to ten adema o taara jɛnjɛnga wɛrɛ fɛ a ko i k'a dɔn URD Sunwele Sise Sale kɔni o kɛra sababu juguba de ye URD fana ma a ko RPM kɔni o kuma tɛ o baara ka jigin don o don kɔlɔnkolon kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko juma in tora a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni ayiwa k'o yɛrɛ kɛra o kɛcogo la i b'a ye k'a fɔ nin tɔn giriman fɛn o fɛn bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen laban bi yɛlɛma i k'a dɔn nin waritigi ninnu kɛrɛfɛ min ye seedu ye walima ka taa se ayiwa Aliou ma sɛbɛnnikɛla ko min kɔni jɛlen don tamasiyɛnw ye min jira farafinna fan wɛrɛ fɛ n'an sigilen bɛ k'o kɔnɔ Mali kɔnɔ min kɔni ye politikimaa ye u ka kulubata kɔni banna a ko nin jɛ fila dɔ la kelen kɔni b'a la ayiwa min bɛ sɔn ka kɛ président ye nin kun ye sɛbɛnni an ye min zalo ka bɔ le du Mali kɔnɔ
maliden ɲɛden karamɔgɔ dɔ b'a tun ne bɛ tigɛ don la sirène na fasiriba n'o ye de Keita a ko an ka taa CNT la Conseil national de transition karamɔgɔ dɔ b'a tun a sigira kun min kama maa dɔw b'a kɔnɔ k'olu bɛ ka na ni hakilina jugu ye ni k'a cogoya tiɲɛ ka mangoya fasiriba ko nin bɛ se ka kɛ cogo di jamana min bɛ ni sɛbɛ b'a kɔnɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun jamanadenw ye danna ta ka da maa minnu kan ni hali n'u ma ta kalafili kɔnɔna la nka karamɔgɔ dɔ b'a tun waati gɛlɛn kɔnɔ ni k'o latɛmɛ olu kan ka kɛ dannabaw ye olu man ka kɛ filafɔla ye olu kan ka kɛ maa tilennenw ye maa minnu bɛ jamana degun ta ka bɔ a kan nka ko a ko in ma ko ye an bɛ don min na ko bi dɛ fasiriba ko a ko maa fila CNT kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a tun olu kɔni bɛ ka Mali da lɛfɛ kan ni k'a burujua a ko tɔ jumɛn tora Mali ye bilen don o don u bɛ ka dɔɔni fɔri a la a ko juguw b'an kan karamɔgɔ dɔ b'a tun an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kan a ko Mali bɛna jɔ cogo di fasiriba ko a ko n'i ye waati laban kunnafoniw lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun nin ye kumasuluko ye nin ye maloya ko ye a ko faso jɔnjɔn dan bɛ maa minnu disi la n'u bɛ ka kuma bulonba kɔnɔ jamanadenw tɔgɔ la karamɔgɔ dɔ b'a tun k'olu man ka kɛ popapomaw ye fasiriba ko a ko an kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan baara min bɛ ka kɛ tile fila in na a kɛcogo man ɲi fasiriba ko a b'u ta u tɔgɔ ma koyi sabu n'o ye de Keita ye a ko maa fɔlɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun o ye joliba dan kelen min ye Chevalier Blanc Salifou Keita dɔnkilidala Salifou Keita karamɔgɔ dɔ b'a tun ko wele bilala ma a kana bulonba kɔnɔ fasiriba ko kunun don n'i ko k'i b'o lajɛ Ibrahim Boubacar Keita tile waati la Salifou Keita k'a bɔra réseaux sociaux ka siɲɛ joli min ye jamanakuntigi kɔrɔ ye Tɛngɛlɛ Mali karamɔgɔ dɔ b'a tun ni k'a buruja k'a yɛrɛ k'a fɔ ko kɔrɔ dɛsɛra a ka taa ka bɔ yen fasiriba ko maa min ko k'a kɔrɔkɛ dɛsɛra ale min ye dɔgɔnin ye Ala nana ka n'a ye ale kɔni nana da don jamana jɔliko kuma na karamɔgɔ dɔ b'a tun k'ale kan ka kɛ hakilimaa ye nka n'i y'a lajɛ ko hakili kɛmɛ k'a jɛ fasiriba ko Salifou Keita a bɛ ka kuma minnu ta bulonba kɔnɔna la a ko nin tɛ bulonba baarakɛla ka kuma ye a ko ka maanifin bila ɲɔgɔn na ka maanifin kɔrɔmatigɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun ni ka maanifin buruja a ko abada nin tɛ bulonba baarakɛla ye o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen maa wɛrɛ min bɛ n'o ye numéro 10 ye k'aw ji ma fasiriba ko n'i y'o fana ka baarakɛtaw lajɛ min ma fɔ a ye min ma d'a ma a ko k'a bɛ k'o kɛwalew de kɛ a ko n'i y'a lajɛ ko k'aw gimu yɛrɛ gɛn kuma tɛmɛna ka bɔ bulonba kɔnɔna la dɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun k'a da man ka don Mali jɔliko kuma la a ko n'i ye ni cɛ fila ka kɛwalew lajɛ a karamɔgɔ dɔ b'a tun k'u kɛmɛ ka CNT kumasulu ni ka Mali yɛrɛ k'a dafiri a nun kan a karamɔgɔ dɔ b'a tun ko nin ka gɛlɛn kosɛbɛ fasiriba ko a ko colonel Maliki Jaw bɛ min ye a ka ni cɛ fila ye n'u ma sariya gɛlɛn ta o kan mɔ min kɔni jamana ka baara ye u ta kun y'o ye fila fo kɛrɛfɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun k'u ta kun to yen fasiriba ko a ko n'i ye ni cɛ fila ka kuma lamɛn a b'i fitinɛ ni ka maanifin dusu bɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun jamana min bɛ ni kɛlɛjugu b'a kɔnɔna la maaw dusu mana bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ k'o ye ɲuman ye wa o tuma maa minnu bɛ dusubɔ baaraw kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun k'u ka kangari gwɛlɛndenw ye yanni a ko bɛ damatɛmɛ a ko ni wulikajɔ ma kɛ joona joona min ye kaw ji ale ni Salifou Keita ye karamɔgɔ dɔ b'a tun e ko CNT ko in o tuma u ka manda na ban ka ni cɛ fila to yen dɛ sabu maanifin mana furugu kɔ fo ka damatɛmɛ a laban bɛ taa bange kɛlɛ la a ko Ala m'an kisi la karamɔgɔ dɔ b'a tun danna mun taara ka daw kan u k'u ka bulonba baara k'a kɛcogo la min fɔra u k'o kɛ min ma f'u ye u k'u dab'o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la sirani kɔnɔ de Keita ale ka sɛbɛnni don Wajabate ne bɛ n keleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko ziire wajabate i k'a dɔn AO nin y'a ka fasiri ye a ko an ka taa dabiya i k'a dɔn a bɛ Keɲeba commune de kɔnɔ wajabate i k'a dɔn Keɲebakaw a min ye dabiyakaw ka maire ye Futango Baba Nanguma Sisɔgɔ i k'a dɔn ale kun y'i bolokɔni ɲɛsi yɔrɔ min wajabate u kun b'a fɛ k'a sɔsɔ sabula nganamumaw ani hakili cɛnniw olu nana don ko kɔrɔ k'a fɔ ko b'a bɛɛ lajɛlen halaki nka minisiri Abdoulaye Mayiga o yɛrɛ de ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri nana kɛ sababu ye sariyatigiw ye min fɔ Kayi ni k'a waleya sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn kɔrɔtɔlen don jɔyɔrɔ kama wajabate hakaja o tɛ ɲɛ a ko nganamu ani jateminɛ sabula min ye Awa Babane ka parti n'o ye RPM ye sabula a ye maire ɲini o de la a kɛra maire wajabate k'a dɔn kuma min gɛlɛya y'a sɔrɔ farikolo nana dɛsɛ a y'a ɲini min ka bila nɔ na sariya y'o de ko fɔ dɔw kun b'a fɛ k'o ko de wuli ni ka to u yɛrɛ sagona ko kɛ tribunal Kayikaw fɛ yen u kun y'a jira k'a fɔ a tɛ kɛ ten min ye kɔrɔfɔ ye u y'a barika ni ka mankan wuli fa bɛɛ lajɛlen la minisiri min ye Abdoulaye Mayiga ye o ye kuma in mɛn min kɛ i k'a dɔn
o nana wuli ka jɔ bolo da k'a yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa ye k'a fɔ tribunal ye min fɔ o de ye bele haki o tuma min ye maire Babani ye i bolo ɲɛsin min ma o de ka sigi sɛbɛnnikɛla ko araba tɛmɛnen martikalo tile 9 a sigili kun kan ka kɛ a bɔra don a kɔrɔ ministre de l'administration territoriale décentralisation lieutenant colonel Ablaye Mayiga a ko a yɛrɛ n'a sogo donni ka taa fo kɛnɛ kan sigilen ka kan ɲɛna namara tɛ se ka kɛ a ko nin ŋanamu kun dun ye jumɛn ye ni maa kɔrɔtɔra i bɛ sara jugu tɛ a ko min ye dabiya komini i b'a ye k'a fɔ votew kɛra san 2016 candidat parti RPM min ye futa ngo Babani Sisɔgɔ ale de taara ka kɛ dabiyakaw ka maire maa min n'a kɛra maire a ka danga min ye Mamadu Kuyate i k'a dɔn o ye kodɛmu ye Bɔjabate sabula u y'u bolo nɔ bila sɛbɛnw na ka fara ɲɔgɔn kan kɛ a ko tuma min n'o kɛra Babani nana degun a degunnen a y'a jira k'a fɔ hakaja min ye baaraw y'a ka kɛ nka sariya ye min fɔ bɛnkan ye min ye i k'a dɔn partout ni ɲɔgɔn cɛ baara ka kɛ o kɛcogo la sɛbɛnnikɛlaw ko yɔrɔ bɛɛ min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri Babani bolo kɔni ɲɛsinnen kun don min ma a k'i k'a dɔn u y'a ɲini sa k'a fɔ ka gɛrɛndɛ siri fɛn bɛɛ lajɛlen ka kɛ o de ka wuli ka bɔ yen k'u bɛ maa wɛrɛ sigi sɛbɛnnikɛlaw ko ayiwa min ye kunnafonidilaw ye a donnama in kama u ye kunnafoni fɔ Baba yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ fo u laban taara ko in da tribunal la min ye Kayikaw fɛ yen Kayikaw y'a jira k'a fɔ Babani y'a fɔ cogo min na o de y'a kɛcogo ye sariya bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan ni maire dɛsɛra walima n'a farigana n'a se ka baara kɛ dangan min dalen don a kan min b'a nɔfɛ lycée ka o de kan ka bila a nɔ na nka an b'an yɛrɛ sago kɛ sabula i k'a dɔn dabiya ye jamana ka di wari bi sɔrɔ i k'a dɔn min ye ayiwa saluw ye sanubɔlaw ni ɲininka fɛn sennaw bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Bɔjabate hakaja an tɛ k'a kɛ nin fɔ an juru ta sɛbɛnnikɛla ko awa minisiri ye dansigi kɛ min ye Ablaye Jara ye a y'a jira k'a fɔ sariatigiw ye min fɔ a bɛ k'o kɛcogo de la n'o tɛ a yɛrɛ wulitɔ filɛ ka taa dabiya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min dalo ka bɔ ziiri kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tun yɔrɔ min fɔra ni so ma in ka jɔn ye a ko maa caman de kɔni taara firinkan kɛ ye a ko e kunfɔlɔ baara minnu kɛra karamɔgɔ daba tun ko tun bɛ ka lajɛji ɲɛma jɔlen na fasiriba ko segini filanan bɛna boloda nka k'ale bɛ min fɔ ale ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la a ko maa minnu ka yɔrɔ cira karamɔgɔ daba tun ko hali bi olu bɛ ɲɛji la min ye ɲɛji o ma jɔba o tuma ko dɔwɛrɛ bɛna fara jamana ɲɛji kan fasiriba ko n'o ye Toguna A Tarawele ye a ko Mali ye sɛgɛnbaatɔ jamana ye karamɔgɔ daba tungura maaw ka dahirimɛ o sɔrɔli ka gɛlɛ fo ka dama tɛmɛ maninfinw de bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ ni ka t'u yɛrɛ fa kɔji la nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fɛn min nɔfɛ o de ye nafolo ye nafolo m'a sɔrɔ a bɛna faso kɔnɔna la ni ka na so jɔ ni ka balimaw bila a kɔnɔ karamɔgɔ daba tungura o so minnu bɛ yen n'o bɛ t'i jɔ so 3,000 a n'a kunkanfɛla fasiriba ko de bɛna ci ni k'o kɛ bugurijɛ ye fasiriba ko karamɔgɔ daba tungura a baara ta ko ka ko k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na a ko so mun bɛna ci malidenw de ka so bɛna ci karamɔgɔ daba tungura min ye hectare 500 ani 500 n'a kunkanfɛn a ko so ninnu fiyɛfiyɛ b'o de kɔnɔna la a ko n'i y'a lajɛ maa minnu dɔw karamɔgɔ daba tungura k'u sigilen bɛ yɔrɔ ninnu na kabini aéroport ma se ka aéroport to Amidala ye o tuma ko maa caman de kɔni bɛ ni sigiyɔrɔ kɔnɔ o tuma ko aéroport taara sɔrɔ u b'u sigiyɔrɔ la o tuma ko aéroport ko de bɛna olu gɛn ka bɔ yen bi fasiriba ko u kɛra jɛrɛjɛkulu ye ni ka sɛbɛn boloda sɛbɛn ni ka bila ka taa di transition ɲɛma ma n'o ye cɛjan bandaw ye ni ka bila ka taa di Mukutari gouvernement ɲɛma ni ka tila ka bila ka taa di ministre de l'urbanisme ma karamɔgɔ daba tungura n'o ye Jɔnkɛ Jara ye fasiriba ko a ko u bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ so minnu jɔlen bɛ yen karamɔgɔ daba tungura ko n'i y'a lajɛ jamana ka sɛbɛn furaw de b'u bolo maa si ma wuli yɛrɛ ye ni ka taa so jɔ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ karamɔgɔ daba tungura Mali ye sɛgɛnbaatɔ jamana ye ne nin sow cira k'a bɛna dɔ de fara Mali ka gɛlɛya kan wa a bɛna dɔ de bɔ a la fasiriba ko malidenw bɛ kasi minnu na n'o ye bamanciya kasi ye a ko siyɔrɔnin kelen minnu fana bɛ jamanadenw bolo n'o fana cira u bɛ dɔ de fara kasi kan wa u bɛ dɔ bɔ kulekan na fasiriba ko ne nin yɔrɔ ninnu kɔni cira maa minnu bɛna bila n bɛɛ da kama ko ye maa bajirika di fasiriba ko karamɔgɔ daba tungura maakɔrɔ minnu bɛ yen minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la k'olu caman de ka ca ye a ko n'i y'a lajɛ kin dɔ yɛrɛ bɛ n'o ye Kidalibugu ye fasiriba ko jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ibrahima Bokari Keyita ale yɛrɛ de kɔni y'a bolo da ko jamanakuntigi da donni baara min na ko maa bɛ se k'a fɔ ko ye baara lankolon ye wa fasiriba ko a ko n'o fana cira ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wele maa minnu bɛ yen n'u bɛ sigi ka fɔ la karamɔgɔ daba tungura hali bi an ma bɛn kelen kan ba n'olu dusu tilala ka bɔ jamana kɔrɔ o tuma ko bɛ na ni mun ye fasiriba ko k'a bɛ foli ta ni ka Haut Conseil islamique ale président sɛgɛrɛ n'o ye Sherifu Usumani Madani Ayidara ale ye wulikajɔ kɛ ni ka taa dugudenw lamɛn maa minnu bɛ ni mansin kan ka t'u ka so kama u y'u fɛta fɔ a ye karamɔgɔ daba tungura
tungara k'a ye jigisigi kuma belebeleba ta k'u sɛgɛrɛ ale yɛrɛ na wuli ni ka taa jamana ɲɛmɔgɔw la kunnafoni karamɔgɔ Daba Tunkara nin ko in a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Badalabugu alimami fana bɛ yen a ko maamu mankan bɛ nin ko in na ba a ko ni dun y'a lajɛ ale fana ka kungo bɛ tali kɛ fantanw ka hakɛya kan min y'olu ka hakɛw ka se ka sigi mɔ jamana jɔli ko la a ko fantanw ka hakɛya bɛ tɛmɛ Soko ko kuma kan wa Fasiriba ko a ko min ye Badalabugu alimami ye n'o ye Mamu Diko ye ko nin y'a wuli waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye a ko n'a y'a sigi nin baara in ka kɛ a kɛrɛfɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ka sɔrɔ a da ma don a la k'a ye gɛlɛya belebeleba kɛ Fasiriba ko a ko min kɔni ye don n'a nataw ye nin ko in a bɛna bɔ wa walima a tɛna bɔ wa karamɔgɔ Daba Tunkara hali bɛ ɲininkali gɛlɛn maninfinw kɔni sigilen bɛ minnu kamana gannen don dabu ye sɔnnatu ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Toguna A Traoré ale ka sɛbɛnni don César Premier an b'o min ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn Tunkara kɔngɔtɔ ɲɔtigi ani kɔngɔtɔ olu tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye n balan tɔgɔ bɛ di Bajabate ne bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la lettre du peuple o don jamanadenw ka bataki Bajabate i k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn banajugu in n'o ye Ala gɔngɔli ye u k'a ma Covid-19 o don hali n'o y'a sɔrɔ o kelen bɛ ka diɲɛ pɔcɔ ni ka diɲɛ yɛrɛkɛ Bajabate hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ girinkajɔ la i ka hakilina na waati dɔ sera sa fara ɲɔgɔn kan ka boloda fara ɲɔgɔn kan min bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn fandangɛni i k'a dɔn a ɲɛ ka suma nin ye Jean Goita nin y'a ka sɛbɛnni ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ministre min n'a bɛ jago ani usine ko kunna Bajabate k'a dɔn o ka wuli ka jɔ ni cɛsiri i k'a dɔn direction générale du commerce et de la consommation concurrence DGCC o don i k'a dɔn nin kalo tile 11 a n'a tile 12 dunanjigiso min b'an fɛ yan n'o ye Azalayi hôtel ye Bamakɔ i k'a dɔn awa wele da ka kɛ jamana juraw jura kunbaba ni jura misɛnnin u ka wele ka hakili jagabɔ kɛ min ye faamaw ye ka taa se k'i ɲininka jago yɛrɛ kɛbaw ma minnu bolo bi ca la Bajabate i k'a dɔn an minnu bɛ n'anw ye sannikɛlaw ye sɛbɛnnikɛla ko ni bɛnkanw ni hakilinaw ma sabati i k'a dɔn a bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ k'a to ten Bouakari Balo ale ye ministre ka conseiller i k'a dɔn ministre de l'industrie et du commerce i k'a dɔn kɛnɛ i k'a dɔn ale tun b'a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Dankɔrɔba min ye directeur général du commerce et de la consommation min ye Bugadari Doumbia ye Bugadari Doumbia a ma ciden bila ka taa a yɛrɛ ye sogo donni ka se kɛnɛ kan a y'i da don kɔrɔfɔ caman na Bajabate k'a dɔn gouvernement ani juraw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn bɛnkan de kan ka kɛ hakilina kan ka kelen ye sabula bɛɛ lajɛlen ka taafa ye kelen ye sabula nin ko in a fiɲɛ a gɛlɛya walima ni nafa yera a la jamanadenw olu de b'a nafa sɔrɔ nka min kɔni ye a wuli ka jɔnw ni jateminɛ ye dunfɛn dɔw bɛ yen o man ka bɛn ni gɛlɛya man ka don la abada Bajabate fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ni juraw dɛsɛra min na gouvernement kan ka wuli ka jɔ kɛ min ye Bugadari ye Bugadari kɔni i k'a dɔn cɛ belebele jamajan Bajabate hakaja nka min kɔni jamana in bɛ kulusuma cogo min dunfɛnw na i k'a dɔn n'o ye balo ye ka se awa malo tulu ni sukaro n'a nɔnɔw bɛɛ Bajabate i k'a dɔn fiɲɛ o fiɲɛ b'a la fɛɛrɛ o fɛɛrɛ b'a la a kalasiraw ka bɔ kabini a sanyɔrɔ ka na jamana kɔnɔ Bugadari y'i da don a bɛɛ lajɛlen la a y'a jira k'a fɔ organisation mondiale du commerce i k'a dɔn n'o ye Nations Unies ka bolofara ye Bajabate k'a dɔn olu minnu n'u ka wuli ka jɔ ni ayiwa jateminɛw bi se i k'a dɔn jagow ma a ko i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen de kan ka wele ba ɲumankɛw minnu ka baara talen bɛ ka ɲɛsin ayiwa dunfɛnw ma nin bɛɛ lajɛlen kan ka wele Bajabate tɛmɛsiraw donnikɛlaw minnu b'a yɛrɛ kɛ jamana fa bɛɛ lajɛlen na Bugadari y'a jira a y'a jira k'a fɔ n'i ye olu yɛrɛ ka cakɛda ta k'a lajɛ kabini n'a sigira sen ka don min ka n'a bila bi la u ye yɛlɛma minnu k'a la Bajabate k'a don dɔnnen don sabula min ye dunfɛnw ye a bɛ feere cogo min Kayi a n'a bɛ feere cogo min Kidal ale b'i sigilen to a ka bureau kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen jalatigɛ Bajabate nka foyi t'o kɛ ni hakilisigi ni basigi tɛ o de la a y'a jira sa k'a fɔ waati dɔ sera sa gouvernement ani juraw u ka taa fa kelen sɔrɔ gwɛlɛya bɛ yen o tɛ nkalon ye sabula Covid-19 nafolo dama kana bila bila maanifin yɛrɛ kɛra ka bɔ ɲɔgɔn na o de kan ka kɛ sababu ye fandan jamanaw ni dɛsɛbaatɔ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma min bɛ se k'a to u ka jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ a y'a jira k'a fɔ sunkalo min setɔ filɛ Bajabate wuli ka jɔ ni cɛsiri bolo dalen don Bugadɛri kɔni y'a jira k'a fɔ DNCCC Bajabate k'a don kelen bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ juraw u bɛ lafiya sɔrɔ cogo min na minɛn donni teliya ani nɔgɔya la jamanadenw ka se k'a sɔrɔ sɔngɔ na sɔngɔ min n'o tɛ wuli
bɛna bɛɛ ka k'o sigi sɔngɔ min n'a jiginnen bɛ bɛɛ lajɛlen ka lafiya sɔrɔ jamana ka kulusu nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la lettre du peuple kɔnɔ jamanadenw ka bataille karamɔgɔ dɔ bɛ tungura ne bɛ n tigɛ don ko kura l'action fasiriba n'o ye Masana Kanabayi Hassan Kanabayi karamɔgɔ dɔ bɛ tungura a ko min ye Mali kuranko gɛlɛya ye a ko sɔɔni dɔɔni bɛna bɔ kuran na ko kura fasiriba ko n'i y'a lajɛ ministre mun bɛ Mali kuranko kunna karamɔgɔ dɔ bɛ tungura de bɛ a nafolo dama kana bila bi la don o don i bɛ kibaruya duman kɔrɔ de mɛn Mali kuranko la fasiriba ko dɔɔni tɛ tɔto foyi la fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Mali ye tilema jamana ye tile kɔni o de b'an bolo sɔngɔ t'a la karamɔgɔ dɔ bɛ tungura min ye ji fɛnɛ saradalen b'an fɛ yan ni kana ye k'a fɔ ko hali bi kuran de ma malidenw bɔ a ko mun na hakili jagabɔbaliyaw don karamɔgɔ daba tuguna n'o tɛ ko kuran man ka tigɛ Mali la minisiri kuran mun nalen filɛ nin ye karamɔgɔ daba tuguna ale bɛ n'o sogokan in de waleya sabu min ye yɛlɛma kuran ni hakilina kuran minnu dabali tigɛlen b'a fɛ karamɔgɔ daba tuguna a baaraw nun bɔra ka ban fasiriba ko lajɛ belebele o kɛra an ka jamana in kɔnɔ k'a daminɛ kalo in tile 8 ni ka taa bila a tile 15 la fasiriba ko lajɛ in a tun bɛ tali kɛ mun kan o de ye Mali tileba mun b'anw fɛ yan karamɔgɔ daba tugura ni an tɛ dɔrɔmɛ bɔ a tile la min ye su fara tile kan o de saradalen bɛ jamana in kɔnɔ tile in yɛrɛ nafa bɛ se ka bɔ cogo min na ni k'a kɛ nɔ ye k'a ɲɛsin malidenw ma karamɔgɔ daba tugura ko baara kura de bɛna boloda min ye jɛrɛjɛkulu dɔ fɛ n'o ye agent de renouvelable ye karamɔgɔ daba tugura olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka jateminɛ kɛ kuran yɛrɛ la kuran k'a ɲuman sɔrɔ k'a di jamanadenw ma Mali bɛ o tɔndenya la karamɔgɔ daba tugura min y'u ka bolofara Banque mondiale o kɔni nana dɛmɛ ni dɛmɛ belebeleba kɛ ni ka don o jigiya kɔrɔ ka yira k'a fɔ nafolo mana bɛn fɛn fɛn ma olu labɛnnen don u n'a ta ka di minisiri ma fasiriba ko min ye ni baara in yɛrɛ ye maa minnu kan ka nun don ni kana jateminɛ kɛ a kan ka kɛ yɔrɔ minnu na tile gɛrɛgɛrɛ o kan ka sɔrɔ marabolo minnu na karamɔgɔ daba tugura o cɛ 2 bɔra Indi jamana kan ni kana baara kunfɔlɔ boloda wa baara kunfɔlɔ minnu kɛra o ni minisiri ka ɲɔgɔn ye la o kuma k'a kɛra kunnawolo karamɔgɔ daba tugura min ye baara daminɛ baliya ye fasiriba ko a kan ka taa coko yɔrɔ min na ni ka kuran di malidenw ma n'o kuran bɛ t'i jɔ 500 mégawatts la a ko ni 500 mégawatts sɔrɔla ka fara n ka kuran sɔrɔta kan a dɔ bɛ dɔ la min ye kurantigɛ banbali belebele bɛ bɔ o la fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura bɛn bɛna kɛ yɔrɔ min kan o kuma jateminɛw da o de ye Kulikoro Kolokani Jema Nioro du Sahel San Gao Tombouctou fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura u taara nin yɔrɔ kofɔlɔ ninnu lajɛ nka min ye ni kuran bonton ye a bɛna coko yɔrɔ kelen jumɛn na o kuma bɛn ma ko kan ban a ko siga kɔni tɛ min na karamɔgɔ daba tugura baara in kɔni k'a tɛna kɛ ko mɛnta ye sabu nafolo bɔba n'o ye Banque mondiale ye o y'a ka sɛbɛnfɔlɔ bɛɛ lajɛlen don ka ban ni ka tɛgɛnɔbila kɛ k'a yira k'a fɔ k'ale labɛnna o kuma wari a mana bɛn dawuda ma karamɔgɔ daba tugura janko Mali bɛ se ka bɔ kuranko gɛlɛya la o de kaɲi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'action kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajabatɛ i k'a dɔn yana an ko don ɲɔgɔn na kunnafoni laban wajabatɛ i k'a dɔn o de ye k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan i k'a dɔn jamana a bolofara n'o ye force vive ye ka taa fara parti social démocrate africain n'o k'a ma PSDA wajabatɛ o kɛlen bɛ ka wele da kɛ sibiri don mars kalo tile 20 15h30 min ye salle Bazumana Sisoko ye palais de la culture wajabatɛ i k'a dɔn nin ɲɔgɔn kunbɛn in i k'a dɔn ɲɛfɔli ani hakili jigin wajabatɛ gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan n'u ti faamaw sɔrɔ k'a fɔ ka taa kuma bɛɛ lajɛlen fɔ kɛnɛ kan wajabatɛ k'a dɔn min ye bonya ni karama ye kiiri tɛ wajabatɛ k'a dɔn kiiri bulon dɛ nka ɲɛfɔli jamanaden o den y'a kanu i k'a dɔn ni ko b'i kɔnɔ k'a ɲɛfɔ i k'a dɔn kuma da bi d'i ma o kuma nin jamanaba min n'an bɛɛ lajɛlen ta don cɛfara muso kan kɔrɔnfɛnma ni tilebifɛnma wajabatɛ an bɛɛ lajɛlen ka ye kɛnɛ kan min ye awa parti social démocrate africain a kelen bɛ ka wele da ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ ma an ka taa kuma palais de la culture la i k'a dɔn sibiri don 15h30 waati nin ye kunnafoni laban waati dafara karamɔgɔ daba tugura waati dafara e ko an tɛ bi ta bila yan wajabatɛ waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan i k'a dɔn min ye Ahmed Jakite ale bolo tun bɛ nɛgɛ la wajabatɛ surafana t'o ma di su in na segi bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 sini sɔgɔma ni Ala sɔnna an b'i ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Ahmed Jakite wajabatɛ daba tunkara wa salam.